never forgot about Brittney. We've not forgotten about Paul Whelan, who's been unjustly detained in Russia for years. Ameriki Jamanakuntigi Joe Biden ye ni laseli kɛ Ameriki masayaso Maison Blanche kɔnɔ bi alamisa. A ko nin kalo damadɔ laban kɛra i n'a fɔ jahanama Brittney ma. Nga k'a nisɔn kɔni tun ka di. Brittney Griner ale min ko don labilala ka bɔ kaso la Irisila jamana kan. Min kɛra falen ye États-Unis jamana ni Irisila jamana cɛ. Ka sabu kɛ Irisila jamanaden min n'a fɛnɛ tun minɛlen don Ameriki jamana kan n'a tɔgɔ ye ko Victor Bull labilala. Ni makofɛlɛ in ye kɛlɛkɛminɛnw jagokɛla ye. Griner tun minɛna Irisi jamana ka sanfɛ pankulu jigiyɔrɔ la min bɛ ko Sheremetyevo Moscou février kalo waati mamina douane finitigiw ye sɛgɛsɛgɛli kɛ ka taa a bolominɛw fan fɛ sɛgɛsɛgɛli min labanna ka taa wolo u bolo dali la cigarette cartouche dɔw ani cannabis tulu kan a tun ɲangira juillet kalo waati hali ni k'a sɔrɔ Ameriki jamana ɲɛmɔgɔw tun ye wulikajɔw la wara walasa a ka se ka labila o min kɛra kalo damadɔ kumaɲɔgɔnyaw ye Bill Richardson o sen tun bɛ o kumaɲɔgɔnyaw la ale min ye Ameriki jamana ka ciladen kɔrɔ ye Nations Unies kɔnɔna la jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ ni kumaɲɔgɔnyaw la walasa ka se ka Ameriki jamanaden kofɔlen in nabila mi kumaɲɔgɔnyaw kɛra a n'a ka dankan Mike Bergman fɛ ni maa fila u ka nin wulikajɔ taamaw sen fɛ labanna ka kɛ dugutaga tani ka segi caman ye salo walasa kumaɲɔgɔnya bɛ se ka to Irisi jamana ni États-Unis jamana cɛ ka Brittney Griner labila ni Ameriki jamana ka sanfɛcilu tanbaga dɔ don. And his entire administration, he just mentioned this work is not easy and it has not been. There's